Aw ni ɲankuma, bi ta ye œuf surprise ye. Nka œuf surprise min ye nin ye, nin y'a pomme de terre lama ye. Ne ko pomme de terre yɛrɛ tɔgɔ b'an ka kan na wa? Aw bisimila. Waasa ka œuf surprise à la pomme de terre dilan, an mago bɛ jɔ pomme de terre yɛrɛ la. Pomme de terre kumaba den 4 talen filɛ ne fɛ, ani sɛfan den 4. I bɛ sɛfan kɛ den 5 ye, basabu ne ka pomme de terre in dɔ tora dɔɔni. An b'an ka sɛfan ni pomme de terre ta ka taa balabala. A balabalatɔla an fɛ, an bɛ kɔgɔ dɔɔni k'a la. N'a kɛra k'a fɔ k'an ka pomme de terre ni mɔni tɔ man jan bilen, an bɛ sɛfan den 2 bɔɲɔgɔnko ta ka kɔgɔ dɔɔni furufuru o la. O fana y'a kɛfɛn dɔ ye. An b'olu gosi ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Burumugu fana y'an ka kɛfɛn dɔ ye. Faransɛkan na, n'u k'o ma ko chapelure. A feereta bɛ sɔrɔ alimentation na, i n'a fɔ burujalan bɛ kɛ an yɛrɛ bolo so kɔnɔnaw na kuma dɔ la. I b'o ta dɔrɔn k'o sin k'o tɛntɛn, o y'a bannen ye. Pɛrisili ɲɔkirilen fana y'an ka kɛfɛn dɔ ye. I kan'a susu dɛ, i b'a tigɛ tigɛ. An ka pomme de terre selen ɲɛni, an bɛna k'an ka pɛrisili in na. N'a y'i ja, i b'i ka pomme de terre tigɛ nin cogo in na ka sɔrɔ k'a nɔɔni. Nka n'a m'i ja yɛrɛ, i b'a sin i n'a fɔ aw bɛna ye ja la cogo min sisan. A tɛ nin ye, i b'a kɛ tan dɔ cogo in na. N'a y'i ja, ni tan fana ka suma i ɲɛkɔrɔla la, i b'a sin. I b'a si tan cogo in na. Sini in de kɔni ka fisa kosɛbɛ, basabu k'a to i bɛ k'a sin, hali kurukuru kelen tɛ to a la. Dɔ in na dun, kurukuru dɔɔnin bɛ y'a la kuma dɔw la. N b'a fɔ aw ɲɛna, a k'a sin waasa a ka se ka kɛ kabako ye. A sinnen ɲɛnen kɔfɛ, an b'a ni pɛrisili in don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ, an bɛ kɔgɔ fana k'a la. N'a sɔrɔla k'a ka di i ye k'i ka episiw k'a la, i bɛ se ka episi k'a la. Nka ne tɛ n yɛrɛ bila o bɛɛ la, basabu a simplement de ka di ne ye. O t'a nɔgɔyalen ya. Foromansi min bɛ kɛ pizza la tan dɔ, n'u b'a fɔ a ma ko mozzarella, an mago bɛ se o dɔɔnin fana ma. I b'o dɔɔnin k'a la dɔrɔn, diyagoya tɛ. Ne yɛrɛ t'a k'a la kuma dɔw la yɛrɛ. N'a b'i bolo, i b'a k'a la, n'a t'i bolo, i t'a k'a la fana. I n'a fɔ kuma dɔw la, kobaw bɛ to ka k'an bolo, i b'i hakili to a la. I n'a fɔ ni journée spéciale bɛ yen nɔ, i k'i jija i ka mozzarella in k'a la dɛ. Nka dɔw bɛɛ tɛ se ka kɛ journée spéciale ye o. An ka baara bɛɛ ɲɛna. Yanni i k'a baara daminɛ, i bɛ tulu kɛ i bolo la waasa a kana na nɔrɔ nɔrɔ i tɛgɛ la. I bɛ dɔ ta k'o da i tɛgɛ kelen kɔnɔna na ka sɔrɔ ka i ka œuf yɛrɛ ta, n'o ye sɛfan ye. I b'o da kɔnɔna na ka sɔrɔ ka a datugu ɲɔgɔn kan, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la cogo min na. I kana na pomme de terre kɛ bugirimanba ye i ka sɛfan da la. I kana n'a bu fɛgɛya kosɛbɛ fana. N'i y'a bu fɛgɛya, kuma dɔw la a bɛ ɲɔgɔn bila kosɛbɛ. I b'a bugiriya dɔɔni, nka i kan'a kɛ bubaden fana ye. An b'a mɔ k'a ɲɛ dɛ, hali kun kana na to a la, waasa a kana na ɲɔgɔn bila tulu la. A mɔnen ɲɛnen tɛ nin ye, aw yɛrɛ ɲɛ t'a la i n'a fɔ sɛfan. An b'a su sɛfanji in fɔlɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ, chapelure bɛ sɔrɔ ka na, n'o ye burumugu ye. An b'a sagon sagon la waasa i tɛgɛ kana na maraka. An ka tulu bilennen cɔri, an b'a ta sisan ka n'a yiran. I kana na tasuma caya a kɔrɔ dɛ, a tasuma bɛ kɛ hakɛlama de. N'i ye tasuma caya a kɔrɔ dɔrɔn, a bɛ fugufugu, a ɲɛ bɛ sin ka bilen ten dɔ k'a sɔrɔ a ma taa yɔrɔ si. A tɛ nin ye, an y'a bɛɛ yira fo k'a ɲɛ. K'aw ni hɛrɛ bɛn. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la ja la cogo min na, ne kɛlen don k'a accompagner ni avocat de ye. O kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye, waasa I k'a dɔn k'a fɔ k'a ni salati bɛ se ka dun ani hors d'œuvre ninnu bɛɛ lajɛlen ye kabako ye. Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.